Ambalma ani nyankuma balamso madame Cissé Ramata Sissoko ana uba tantira ka bo Atlanta États-Unis bi mi fe ka vidéo ke ka concept do hakilina do nyefo aw nyina o hakilina e minni mogo be miri ibi se ka jate mineke iba yelema tugo jume ka ke kewale muna be ka ngo fo parce que nyeba na fen chama me ke jamana kono mogo ba miri ko kasara do min bina anka an se potala kan bla ma fo me ko ko fatalité ka tu ko ko dro ka fo ala de yake dro abana ma fo ala te fenke de ngo me ko chama bi an ga se ka barake akan ka se ka nyina bo an jamana kono bi mi na mi nya fo nyina nya aw dawani wele ka o nyininga ngo aw ko ni mogo miri la sisa miri bi ke tugo di kewali par exemple ni dumini dumay i daji be bo ni ye fenye mi mi dusu kashi ibe kashi nyaji be bo ni tara tile kɔrɔ tile y'i chauffer i bɛ washi o ji min b'i fari la ko min b'a to ji bɛ bɔ o bɛ don cogo di kunkolo kɔnɔ walasa ji ka bɔ n bɛ fɛ k'o de ɲɛfɔ aw ye bi biologie de don adamaden farikolo cogo baara o de b'o ɲɛfɔ ɲɛji bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn daji bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn wasi ji a ji bɛ bɔ min a bɛ don fɛn jumɛn bɛ don i fari kɔnɔ k'ale labɔ n bɛ n'o de ɲɛfɔ an b'a fɔ min ma sisan ko sécrétion hormonale c'est comme glande de do hormone de be bo mo fala jira be mo fala mi be bo abeta abe ko mi bidon do le bi fala mi jibu kono du be bo o bidon to ma photo kan ko des glandes nyeji tay glande lacrymogène ko la nyeji boyro donc fon glande de be mo fala ko bargo abe ko mi bidon de be fali kono mi jibe bula parce que ko do ni hakili kono me kan ko mo kamina parce que hali ni Mali gouvernement kan décision ta on yɛrɛ b'a fɔ ko volonté politique o kɔrɔ de do kɔrɔ jamana ɲɛmaa b'a fɔ n bɛ fɛ jamana ka taa nin sira kan n bɛ fɛ nin loi ka kɛ n bɛ fɛ kuma in o bi kɛ kɛwale ye a relation n bɛ fɛ k'o de ɲɛfɔ aw ye bi n b'a daminɛ ni mun ye adamaden kunkolo zɛbɛ munna de parce que ni mɔgɔ kumana mɔgɔ fɛ c'est comme ni mɔgɔ ye mɔgɔ nɛni bɛ ye kolo kan i bɛ kasi n'i ye dumuni duman i b'a de i ɲɛ ye i daji bɛ bɔ fɛn o fɛn n'i y'a ye a bɛ bɔ i fari la a donna cogoya dɔ la a bɛ don cogo min n bɛna o de ɲɛfɔ ni tulo don a bɛ don i tulo fɛ ka t'i kunkolo zɛbɛ na o de la mina ni kunkolo zɛbɛ ɲɛfɔ sisan kunkolo zɛbɛ filɛ sisan fɛn o fɛn mana kɛ adamaden fari la a bɛ don i kunkolo zɛbɛ de kɔnɔ kunkolo zɛbɛ fana n y'a fɔ n ko a parti ka ca yɔrɔ dɔw bɛ yen o ye ɲɛfɛla ye o b'a to i ka jateminɛ kɛ an b'a fɔ o ma ko sixième sens yɔrɔ min bɛ kɛrɛ kan sisan nin ye lobe temporal ye lobe kuma bɛ don nin de fɛ nin de b'a to mɔgɔ bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ par exemple n ye kuma mɛn ni n y'a mɛn n dusu bɛ kasi dusu kasi bɛ yɛlɛ nin de fɛ ka na kuma parti dɔ fɛ min b'i dusu kasi o fana bɛ kuma parti wɛrɛ fɛ k'a fɔ ko par exemple i ɲɛji kan ka bɔ maintenant ni ɲɛji bɛ bɔ sisan ɲɛji bɛ bɔ cogoya jumɛn de la ni mɔgɔ kumana mɔgɔ fɛ a don ni tulo kɔnɔ a bɛ taa neuron dɔ de fɛ a bɛ komi cellule adamaden kunkolo zɛbɛn kisɛ neuron laban de ye nin a bɛ komi a kisɛ laban na kisɛkisɛninw de b'a kɔnɔ n'i bɛ nin barogɔni minnu na sisan kisɛkisɛnin o kisɛ b'a fɔ an b'a fɔ min ma ko hormone o de b'a kɔnɔ o hormone min b'a kɔnɔ a hormone b'a permettre ka bɔ nin de fɛ o ji i m'a ye nin ye nerf de ye tan nerf kunkolo laban de ye nin o ji de bɛ bɔ ka kuma cellule wɛrɛ fɛ i kunkolo zɛbɛn kɔnɔ min b'a to o fana bɛ taa barogɔni min komi ji b'a kɔnɔ an b'a fɔ ma ko glande a b'o bisi k'a ji bɔ a b'a bisi cogo di de a bɛ kuma a fɛ de komi ni contact dɔ la komi n'i ye courant minɛ a tɛ mɛnɛ ten yan a bɛ contact k'a la dɔɔni k'a mɛnɛ n'a mɛnɛna o ye courant ye mais n'a ye magara la sisan a bɛ se k'a bisi ten n'a ye a bisi ji bɛ bɔ o de la i ɲɛji bɛ bɔ i daji bɛ bɔ ji bɛ b'i fari la maintenant munna o bɛ kɛ fana o bɛ kɛ pour que ka se ka fanga don i fari la par exemple ni mɔgɔ ye fɛn ye min jatigi bɛ boli munna parce que ji kelen min bɛ b'i fari la nin t'a tɔgɔ par exemple nin tɔgɔ ko acétylcholine ale ji bɛ bɔ nerf de kɔnɔ ka taa i fari golo kan ka t'i fari bu kan i sogo parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ fari kɔnɔ fɛn kelen min b'a contrôler o y'i fari sogo de la chair c'est comme les muscles fɛn wɛrɛ t'i fari la i bɛ min contrôler c'est comme ni ɲɛji bɛ bɔ sisan i t'a contrôler a bɛ suru ka bɔ ten daji fana i t'a contrôler a bɛ bɔ ten fɛn o fɛn n'a bɛ b'i fari la a bɛ bɔ i t'o contrôler hali i ka dumuni min b'i kɔnɔ i t'o si contrôler mais i bolo n'i sen kɔrɔta i b'o min contrôler parce que nerf bɛ kuma i kunkolo zɛbɛn fɛ kunkolo zɛbɛn bɛ kuma i muscle de fɛ bon muscle ni kunkolo zɛbɛn relation an b'a fɔ ma ko la jonction entre les neurones et les muscles neuromuscular junction o ye mun de ye o kɔrɔ ye hakili bɛ kuma fanga i bu fɛ cogo min o de y'a ye ni mɔgɔ kumana mɔgɔ fɛ k'a tigi sɔn hakili la a tigi bɛ kɛwale kɛ a bɛ wuli de ka ko dɔ kɛ n'i kumana i bɛ kuma ni muscle de n'i ye dumuni kɛ i bɛ dumuni kɛ ni muscle de n'i y'i bolo kɛ ten i b'o kɛ ni muscle de fɛn o fɛn n'i y'a kɛ min n'a ka di yɛrɛ i b'a kɛ an b'a fɔ ma ko action volontaire
fɛn min ka di yɛrɛ yɛrɛ k'a kɛ o bɛɛ bɛ kɛ ni muscle de alors que relation de bɛ muscle ni hakili cɛ mun na n y'o fɔ aw ye bi parce que kunkolo zɛbɛn ka baara ale laban ye ka kuma mɔgɔ farikolo de fɛ i ka baara kɛ digɛ sɛ ka ɲɛgɛnw bɔ ka fossés bɔ caniveaux dégager yɔrɔ furan de bɛ ta k'a furan sɛnɛkɛ daba de bɛ kɛ ka sɛnɛ kɛ fɛn o fɛn kɔlɔn de bɛ fɛn de bɛ siyɛn kɔlɔn ka cɛ ji ka min adamaden ka se k'i yɛrɛ ta a bɛ kɛ ni hakili de hakili bɛ yɛlɛma ka kɛ farisogo baara de o farisogo baara de b'a to i bɛ se ka baara kɛ ka se ka i yɛrɛ ta diɲɛ na et puis science y'a yira fana k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ i b'a miiri ko dɔ b'i dɛmɛ i fari tɛ se ka baara kɛ mun de la parce que o bɛɛ ye kunkolo zɛbɛn ka baara de ni kunkolo zɛbɛn b'a miiri sisan ko ayi communauté internationale bɛna wari d'a ma ou bien dɔ de bɛna dɛmɛ ala kama hormone min bɛ bɔ i nerf la ka taa muscle la o hormone yɛrɛ de tɛ dégager mun na parce que kunkolo zɛbɛn partie an b'a fɔ o ma ko hypothalamus o bɛ nin kɔnɔ yan filɛ nin ye nin kunkolo zɛbɛn dayɛlɛ a filɛ nin kunkolo zɛbɛn nin partie o de ye hypothalamus ye ale ye kunkolo zɛbɛn camancɛ de ale de bɛ komi émotion jateminɛ mɔgɔ fari la ale hypothalamus ale bɛ hormone ale fana bɛ ji dɔ de bɔ min bɛ taa kuma nin glande in fɛ nin tɔgɔ ko pituitary gland ale ji de b'a kɔnɔ ni mɔgɔ y'a yira mɔgɔ la k'a n'a tigi ma baara kɛ ou bien i b'a dɛmɛ ala kama foyi a kana foyi k'a yɛrɛ ye fanga min bɛ don i farikolo la ka baara kɛ o fanga tɛ se ka kɛ yen mun na parce que hakilina min kan ka kuma i farikolo fɛ o b'a fɔ a ye de ayi a ka ɲi kana baara foyi kɛ parce que dɔ b'a d'i ma ala kama a ma se i ka wuli k'i jɔ i yɛrɛ ye donc a b'i décourager a tɛ se ka to i fari ka se ka neuron hormone sɔrɔ hormone ka se ka kuma i farikolo fɛ i fari bu fɛ fari bu ka se ka baara kɛ ka se ka wuli k'i jɔ i yɛrɛ ye donc normalement n bɛ fɛ ka conclusion min tɛrɛ nin an balimaw maa o maa n'i y'a dɔn k'i bɛ dépend fɛn na mɔgɔ bɛ n'i dɛmɛ ala kama hali n'i ma baara kɛ i bɛ fɛn sɔrɔ i dusu tɛ se ka baara kɛ mun na parce que nerf tɛ se ka kuma i farikolo fɛ k'a b'a bloquer de o de la dépendance amène la paresse n'i bɛ dépend mɔgɔ la a tɛ dusu b'i kɔ i ka baara kɛ conclusion ye min ye n'an bɛ fɛ an ka taa ɲɛ an bɛ baara kɛ an yɛrɛ an ka da an yɛrɛ la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ balo diɲɛ na bɛɛ bɛ kan k'i yɛrɛ ladumuni mɔgɔ si tɛ dépend mɔgɔ wɛrɛ la kunkolo zɛbɛn tɛ se ka baara n'o y'a sɔrɔ a t'a miiri k'a bɛ se k'a yɛrɛ ta n'a tɛ k'a yɛrɛ indépendance dɔn donc aw kɔni y'a ye kunkolo zɛbɛn ani farikolo bu farikolo baara u bɛ ɲɔgɔn bolo donc c'est les deux choses qu'on doit lier c'est pour cela qu'an bɛ sensibilisation kɛ an bɛ mobilisation kɛ sensibilisation kɔrɔ an bɛ kuma mɔgɔw fɛ k'u sɔn hakili la hakili ale de kuma farikolo fɛ farisogo fɛ farisogo de bɛ baara kɛ donc nin kun y'an ka vitamine dɔɔni ye baara cogoya la n b'a ɲini aw bɛɛ fɛ a k'aw jija k'aw cɛsiri faso jɔli la cɛsiri de b'a kɛ mɔgɔw bɛ wuli de ka baara kɛ k'u jija ne yɛrɛ filɛ n bɛ sun na heure kelen de taara sun tigɛ ye mais o bɛɛ la n bɛ kan ka n jija mun na parce que kɔngɔ o ye hakili de ye hali ni kɔngɔ b'i la ni ko dɔ b'i dusu la k'a kɛ ni baara dusu b'i kɔnɔ a b'a to i tɛ kɔngɔ santi parce que kɔngɔ n y'a fɔ n ko hakili de kɔnɔ tɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ kɔngɔ b'i la mais i bɛ fa parce que i ye ko dɔ mɛn min diyara i y'i fara mɔgɔ bɛ se ka kɛ sisan i ye dumuni kɛ k'i fa mais i ni ma fa kɔngɔ b'i la o b'i bila corruption na a b'i bila sonyani ni nkalon ni ɲagami na parce que i fara i kɔnɔ mais hakili ma fa donc être rassasié là ça doit être psychologique d'abord hakili de don kɔnɔ tɛ merci beaucoup ala k'an to ɲɔgɔn ye